Sibiridon juin kalo tile 18 san 2022 banbagaciw ye banbagaci wale ta ka ɲɛsin an ka jamana camancɛ bolo mara dɔ ma ni o ye bankasi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jalasagu janweli degesagu n'a dafɛ duguw la ni banbagaci wale in kɛra sababu ye ka nin dugu kofɔlen nunu ma caaman bɔnɛ u ni na o de kadiri kɔnɔna na Mali kunnafoni an wulila ka se Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako kurakaw ma ka ɲininkali tɛnku u la u yɛrɛ hakilina ye min ye ni ataki ko la o de senfɛ an sera Bubakar Jara ma ni ale ye militaire kɔrɔ ye walisa a ka hakilinaw fɔ an ye an ka jɛn k'a la Bubakar Jara ataki tɛ dɔwɛrɛ ye c'est la main de la France o kɔni jɛlen don mɔgɔw b'a fɔ ko u bɛ baga sɔrɔlasiw ma nin yɔrɔw de la ko sɔrɔlasiw ma taa force de l'ordre pour que bouger aussi il faut l'information i bɛ taa sɔrɔ dugulamɔgɔw yɛrɛ dɔw ye complice ya la parce que dɔw bɛ ils sont prêts k'u faso feere wari kama comme a b'an fɛ yan Bamakɔ cogo min na mɔgɔ min bɛ ka essayer ka transition tiɲɛ ka dɛmɛ tubabuw fɛ k'an ka transition tiɲɛ olu mɔgɔ kelen de fana bɛ wulaw kɔnɔ yan sinon ani base man jan ɲɔgɔn na o bon nin ko tɛ se ka kɛ ni mɔgɔ ma bɔ a kalama laban ka taa a ɲini yɔrɔ jan a tɛ ɲini yɔrɔ jan ne yɛrɛ ye sɔrɔlasi kɔrɔ de ye France dɔrɔn de don c'est la main de la France ça c'est clair bon hali bi ni renseignement bɛ boli siɲɛ wɛrɛ dɔwɛrɛ bɛ kɛ min bɛ juguya ni nin ye f'an ka da an ka sɔrɔlasiw la an ka renseignement d'u ma il faut qu'on soit patriote n k'an ka jamana fɛ an kana wari bila jamana ɲɛ tant que vraiment an bɛ sɔrɔ nin de bila jamana ɲɛ an tɛ marché koyi sɔrɔlasiw y'a kɛ cogo cogo ça n'ira pas loin donc cogo jumɛn cogoya si la an tɛ se ka kɛ jigi wari ye dɛ a bɛ kɛ jigi on ne peut pas créer un camp partout i bɛ se ka camp sigi yɔrɔ bɛɛ yan o tɛ se ka kɛ o bon les militaires les gendarmes la police ne peut avancer sans renseignement mais n'a ye renseignement di maintenant olu de b'a tɔ kɛ mais n'a ko aw tɛ renseignement di a bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn ɲɛnabɔli ka gɛlɛn dɛ donc ça n'a rien à voir sɔrɔlasiw b'u k'u ni di anw yɛrɛ den dama min sara yan b'a dɔn u k'u ni di dɛ u sara t'u la u sara tɛ sɔrɔ mɔgɔ si fɛ o ye manamanakan de ye ma fi manamanakan de don ne y'o fɔ bi n b'o fɔ sini si min bɛ ka bɔ k'u bɛ fɔ o ye manamanakan an tɛ se ka sɔrɔlasi jɔ bɛɛ ka soda la o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ cogoya si la il faut renseigner il faut donner le renseignement voilà le problème te renseignement de n'a bɔra olu de kelen bɛ ka manamanakan fɔ ils sont complices ne d'o fɔ ils sont complices n ka kuma laban ye mun ye an k'an ka armée dɛmɛ olu b'o fɔ an den bɛ yen ne promotionnel caman den sara yen mais an ma taa baga mɔgɔ si ma o u bɛ yen sɔrɔlasiw bɛ yen olu de kama o tɛ dɔwɛrɛ kama o minnu b'u k'u faga embuscades bɛ ka taa n'u ye u bɛ sa la u fa tɛ yen u ba tɛ yen mais u bɛ ka sa olu de kama moi j'ai 72 ans Bamakɔ k'a bɛ tan de il est bon de critiquer ni gouvernement ma ni mais e yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ n'i y'a ye an sera nin na n ko kojugu de tun bɛ yen o de man se nin na sinon si tout allait bien an tun tɛ se nin na coup d'état tɛ kɛ fosi tɛ kɛ mais a lajɛ kɛ jamana taabolo lajɛ o de y'a tiɲɛ mais minnu bɛ sigi ka a bɛ sɛbɛn réseau ni fɛnw na radio la fɛnw u bɛ sigi ka manamanakan fɔ o ye hali bi gouvernement de sɔnnen don sinon ne papa ni tu ye ne bila nin na ni ye ne den de wolola ɲɛna an y'u ka denkundiw kɛ quand j'étais dans l'armée parce que nous caman fa de promotionnel manamanakan fɛn fɛn bɛ kɛ fɔ radio na ne tun b'a bɛɛ éliminer parce que an t'o tile la bi on est dans une situation spéciale pour que sinon Mali ɲɔgɔn jamana tɛ sous raison kɔnɔ on est le meilleur pays mais c'est pas facile quand même parce que an mɛnna nanbara ni fɛnw na donc pour que k'o bɔ yen a ma nɔgɔn donc on laisse peut-être les gens parler mun ka di u k'a fɔ mais denmisɛnnin ninnu u b'u ka baara kan k'a kɛ u to mɔgɔ si ka kuma jate ça je le sais n b'u caman don an y'u tigɛ ta k'u don armée la fo bi u bɛ tan colonel u don dɔw yɛrɛ kɛra général ye
Boubacar Ka ni hakilina nunu kɔfɛ minnu ye tali kɛ k'a fɔ ko jamanadenw ka to jamana ɲɛmɔgɔ ani sɔrɔsiw kɔ halisa an tagamara tuguni ka ɲɛsin Cheikh Tidiane Soumano ale ye bololabaarakɛla ye a ka laseli kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin wale min kɛlen filɛ nin ye banbagaciw fɛ ko nin ye fugariya baara ye u fɛ an ka jɛn k'a lamɛn. Madame Sava n tɔgɔ Cheikh Tidiane Soumano n sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma. Ouais, mais baara kɛ Bamakɔ comme gilde da la quoi. Bon, attaque in kɔni an bɛ nin ko in bila Ala ka minɛ de kɔnɔ parce que Ala doni man girin quoi. Mais Ala n'a min kɛ o ka ɲi sinon attaque min bɛ ka kɛ nin vraiment dusuma kasa bɛ malien bɛɛ la an bɛ don min na ko bi. Vraiment an diminen don an ni cɛnnen don k'a sababu kɛ u ye dugu min bɛɛ faga nin vraiment a dimiya banna kosɛbɛ mais an bɛ Ala deli Ala ka jugu ninnu Ala ka u minɛ k'u di an ka cɛdenw ma jamana kɔnɔ quoi parce que cɛdenw vraiment u b'u seko n'u damayira la Asimi n'a ka mɔgɔw an bɛ Ala deli Ala ka sebaga d'u ma quoi. O dɛsɛ de natɔ ye jugu bolo quoi. Ne dɛsɛ bon ne kɔni bolo a se ka kɛ jigi wɔri ye jamana kɔnɔdenw ma parce que kɛlɛ la nin bɛɛ b'a la quoi. Don dɔ la i bɛ sebaga sɔrɔ don dɔ la fɛnɛ sebaga bɛ sɔrɔ i kan parce que kɛlɛ la nin bɛɛ b'a la mais nin tɛ kɛ ne ma jigi wɔri ye. Bon jamana kɔnɔdenw tɔw fɛnɛ kana k'u ma jigi wɔri ye ka da mun kan parce que kɛlɛ de kɔnɔla don nin bɛɛ b'a la quoi mais ni kɔni n'a bɛ kɛlɛ kɔnɔ a b'a sigi ni fɛn bɛɛ quoi mais ne bɛ min fɔ n ka kuma laban na k'a da Asimi n'a ka cɛdenw tulo kan an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɔrɔn fɛ vraiment an bɛ Ala deli Ala ka sebaga d'u ma u ka courage ta toujours u ka yira jamana kɔnɔdenw na vraiment an bɛ jamana kɔnɔdenw an bɛ sa o de nɔfɛ jamana kɔnɔdenw fana b'u sa u kɔ de n m'a fɔ ma hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan wa Ala ka sebaga di Asimi ka jamana basigi État ka Mali to quoi armée la dɛ nin t'an jigi tigɛ an ka armée la cogo Ala ka jugu k'u di armée ma fɛ halisa a b'a ɲini maliyɛnw fɛ i n'a fɔ Boubacar Jara u ka to armée Mali kɔ halisa an filɛbaw ni an lamɛnbaw an sera ka min sɔrɔ kunnafoniyala ka ɲɛsin nin banbagaciya wale in ma ka da aw tulo kan o de tun ye nin ye